Ambalima bamananga meno folini walinyuma no beka ta obela jele mafu ya fosi gorola ka fonya na bisimila ka bi bamananga kuna foni solo nkenaka mimi na wala licha make au ye maliki bareo ani jen famere ki barola ankara mgoba asiri shirifu Usman marani haidara ngala selite menuna anya hiro la ka fo abetamala kata Senegal chamana konnana wala sa kata yi farafina la jere bado keneka uta ko folo wodi bina sigi senka Senegal ansaru ka fara mali jamana kono de unka munu sigi européen ndo Senegali duguma ulu bora ina fukumi kono kulu ka karamo haidara na ka jamakulu bismillah lutu sidibe aleka jata lewndo Usman Sogore alebe na nyefolika nyoku nkanya jo soro leona walasa kata lajere do kene kono lajere munga laini kasi ga nyeda kuradi farafinama nu kwa mako premier sommet africain pour une nouvelle Afrique ndamina sigi Senegali jamana kono ka damine janvier kalo kletani shegi kata se akleta ani konontoma samba fla ani tani shegi jamana faba kono Dakaru ode kadra kono alislameya demeto ansaru kunglena aseye de Sheriff Usman Madani Haidara a bismillah jamana faba kono Dakar kabeni araba temene alislameya demeto ansaru fe ani malia munu sigile do Senegali jamana kono alislameya demeto ansaru wanyema mumbe Mamadou Fofana alega korofo la ako nisonja mumbe olula bi ni karamogo yeliye olu chema danto la en kontaan na bu baax na kabini kunu am nisonja la bon kuma sama tambo wala na droni ni me dron ka jama fo kabini kunu information pasala jama fi ni talaya au fil des heures du matin ay mo la blaka dese ko tota ko ni washina ko na ka sera kiraba model nyadaye kabini fo mo be afo ni na jama be be bela de l'info kenen to wadu kenen ka bu maseke o sazie ka fuko jamano dalaya ko Afrika anyada ka furida madro kenen sike mo do inshallah abe bela de l'info alaka bela de sala alislameya demeto ansaru kunglena aseye de Sheriff Usman Madani Haidara ayere kile ka korofota aye foli krengereninke ka nyeshi Senegali manyemaula kada ugaduna mbunyaka ako bari sabula kadaka kabini uyetama ndabo frontière la fuka tudo jamana faba kono Dakar uma degun foi soro sirala alhamdulillah ambi alafu osebe ka ala barkada sigata la dere wallahi ka ala wali mondo ayo bi wulada na Dakaria naam ni soja mimbi ana ala bado wallahi akabo cey ami folo abi sigimina no ye Senegal ya ayo anga foli bi afama be inshallah idra ko fe malion ka nyemo minum biya anga foli buye wallahi ka anga ambassadeur la naam kana se malien sigilon ka nyemo ma cey anga foli bube inshallah anga foli bube wasabe jamiyatu ansar dinil islamiyya naam atondeu ana kanbaw na demembaw anga foli bube idra depuis anye sramne bo malla kana Dakaria wallahi ala ba don ni bunyate wallahi ama foye Allahu akbar ansele Mali frontière la jama bora chogo dola naam antemena Senegal frontière la ama bo kalama Allahu akbar ko yande Senegal yere dondai Allah idra sharia la ni bina do jamana do kono formalité au début wallahi mobile papier au bidla ayere ka passeport au visa ko sobe mais antemena ma bo kalama wallahi ndeysan Senegal fama o man toro o ma yininga yere an yere ma don yere Allahu akbar an ko ntemene ko do ko angwa benata bina fo ando na Senegal ko sobe aywa ambo la nana se groupe ba do ma tonde wolu fana ya bismillah ko yande Sénégalais aywa olu de mo folo minu ya ansaru chezijo ndeysan anya do ye de ko ando na Senegal Allahu akbar anga mobile ma visé passeport ma visé Allahu akbar angwa ba ke tugo de an ko ni islam na amiga ka do doro ala ya ke an nana se dugu dola ko saraya aywa polisu ye an yininga ye ko an ta mi angwa mina Dakar ko papier ango bo ango ma papier ango ntado era kwando na Senegal wa ayuka agent do soroye don mo gododo naam
Osina ka blanye geleya fo itala ko ngana no fe ko anana no fe anana mobile papier bed la ka ban Allah anko joldo ko no ko Mali ni Senegal be ka ko ngata amba wala donia ka fo karamogo takunye lajere muye adailena Senegali jamana nyemogo fe Macky Sall ou centre international de conférence la Abdoul Diouf bara bolo dale mimbi anga jamana kuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita naka gouvernement jamakulu bolo kanyeshin jiko ma ji nyuma ani ji sanuma ukaseka soro akalabolike ukadra konnana ji forage duru ukulo mukarila sangare bugu commune rural konnana kaben alamsa doma muso jakulu munu ni ulube na forage nunu bela jele kunya unyana bo ulu bora kosebe ni ga merna ka jama bisimila Amadou Jara ani Seydou Nyari ulu de kumbe kenen kan CHERIFLA jabarani soto wala ngatata Touré ale de bena alakali ni foraji duru wale yalen kofe na baraw sigira senka nanga jamana nyemogo ka wuli ka joye meri ana nofe mogo uya kolomo kari fiye boda do musola kauma jisanu man soroli o noyara aka sigida yoro duru la o mi no be talike sangare bugu farablo sangare bugu ala koloni fokata se sangare bugu marseille abidon wati mina wala saka uribantige meri kumbena ni flen falen ye nono kenela ado fene kun falen do ni shokisei ka kon foraji clé diligne ka fara a sebenka sebe munu yerebe ni foraji sembentia ni foraji duru in soroli cesirido ala ya ke hamina mbe jamana kuntigila no Ibrahim Boubacar Keita yi jiko la kata muso fanfelala aye ni programme dla ka ke programme telimay ka ministre de l'énergie et de l'eau bla o ka abara sui faut qu'on ait un maire ou madugmalala on est ministre de à la banque bon kata kunafon dilima ma faut qu'on ait abima ani ministre restera contact la permanemment bon bara inkera a kera wasai bon bi ambo wasa kene de ka ji blalen kofe meri la nyini dowke ka nyashi musola kauma o mi metalike ni foraji nunu mine ko nyumama sangare bugo sigidala projet nuere adilama ama warsara commune ma doro mesra la an fene ministre lettre ama chugumina an fene di association féminine ma musu jekulu ministre de fo bon olu fene ti warsara on mais ji tali an de lembo la dala korole o bena ni 20 litres et drome fla drome duru bon wari be kerengren trésorier fe kana di présidentima abeta bla compte kono mairie ba contrôler ou no fait pour que dono ni paniquera o ka soro war do bu ka compte kono o be labo kana dla rapidement ji kana se ka tike musula donc offensif warbo tala ji ko nta ro de la warbo bala adira commune ma mairie ma drome bo ama fanye kanga warbo an fene ya di musu jekulu ma o chogo kelena ama foku ka war dama ni geleya wulili kuma selenye muso che sirile umbolo ama setuguni uga dugu klafe wulili ke katanya ni bagoro damine jisanu man soroli no fe wa geleya kumese ku soro ji nyini ni sirafe dugu klafe o geleya bela jele mbana bi no ye bambanchi mo ka wale ya jugu na sirawi ni sangare bugo muso la ka o ka ton nyemo ka kuma ye mina la sira ni kenenka ambe ala foka barkada ale mi kera akobela jele sababu ye ka soro ka anga gouvernement fo olu mun sonna kana programme do nande sangare bugula ka kla ka anga sangare bugu nyamako fo programme nale na olu fana min sonna ka mene ka kla ka joro yoro jira munu be an lafiya geleya ka bu yoro munu na kosobe munu sonna ka jidi o yoro la donc vraiment an nimisi wasalendo an niso dialendo kosobe bidoya ina amena min funyana oyede ka fo kuku jija ka fourage nunu ka mene ka nya o ka chateau nunu ka fourage nunu mene ka nye ka kayina fo yere kun o ka mene ka nya bo olu beba do ka fo ko sangare bugu kono ya no muso dama min nin tora ji no fe sangare bugu kono ya muso dama mun nyanga tara ka la jaba ji no fe o de ka chani bana shi antera se ka jati sangare bugu kono ya e kunte suno femi no fe ni yo soro e bulukoro akaka ko mine ka nye ise ko ni damayira bela jelena e kana to chuko ya si cheni yoro ka soro ula ni yoro duro visiteli de be America wuli ka jo kunche jisanu man soro lisira kan ni nye jigisige wale ya ye mina bangena ni sigida nununa sigida min kono mo ba chama ne kelendo ka nyogon sora kono Febagi taku tan flana kenebe sina Parc des Expositions na Bamako na bago bora fan chama fe ninga sekana nuka sani fere fe onye wa kene fana do kene min konna na ni falin beke
bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Dɔ bɛ dɔ dɔn dɔ tɛ o dɔn. An ka mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ in kan, Abdul Karim Sako ani Dramane Mali, u ye fɛn minnu sɔrɔ olu de ye nin ye. Foire internationale d'exposition de Bamako n'a bɛ fɔ ma ko FEBAC nansarakan na o kɔni ye occasion ye feerekɛlaw caman bolo ka se ka u ka jagofɛnw yira sannikɛlaw la u ka se ka lakodɔn ani ka se ka kɛ sababu ye ka baarakɛɲɔgɔnya tɛmɛ ani feerela wɛrɛw ɲɔgɔn cɛ minnu bɔra jamana fan wɛrɛw fɛ walima minnu bɔra diɲɛ jamana wɛrɛw la ka na o hukumu na feerefɛnw caman ba an b'olu sɔrɔ sugu in na wa sɔngɔ sugu bɛɛ lajɛlen na. Cɛw ka labɛn fɛn o fɛn a caman b'an bolo nin kɛnɛ kan parce que pari ye fɛn tɛ anw bolo a bɛ ko caman nɔgɔya anw ye non seulement n'an ka clients bɛ yen minnu t'a yɔrɔ dɔn olu b'a ye bon minnu fana mago b'a la olu bɛ se ka sanni kɛ bon minnu fana bɛ yen ni a y'a sɔrɔ u mago bɛ an na k'an ka butigi yɔrɔ dɔn kɛnɛ kan n'olu fana bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ an b'an ka yɔrɔ boli n'i nana i ni mɔgɔ 100 bɛ se ka ɲɔgɔn ye donc diyagoya an bɛ prix jigin dɔɔni an kɛlen ka na prix jigin kosɛbɛ pari kɛnɛ kan. An ka sɛnɛfɛnw u bayɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye min bɛ se ka adamadenw nafa ka se ka tɔnɔw caya nafa sɔrɔli siraw kan o ye fɛn ye n'a bɛ ka kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ waati min na i ko bi foire in kɔnɔna na yen nɔ standuw caman de bɛ yen n'o sigiyɔrɔw caman ye ka n'an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmalenw feere n'u k'u yira diɲɛ jamana wɛrɛ maaw la yaasa a ka se ka kɛ sababu ye sɔrɔ o jidi o siraw ka sabati. Foire ɲɔgɔn lajɛra yɔrɔ do jagokɛlaw ni sanukɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma diɲɛ makobatigiw n'o bɛ fɔ ma ko homme d'affaires walima opérateur économique an ka jamana ni jamana wɛrɛw ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma baaraw boloda ni sababu kɔnɔna na i n'a fɔ port autonome de Cotonou o ye cakɛda ye min n'an ka jamana bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a bɛ waati caman bɔ bi o fana ye kɛnɛ in sɔrɔ k'a ladɔnnaya k'a fɔ nin foire in kɔni a ko bɛ sen na fo ka taa se janvier kalo tile 29 ma a y'aw sen na fo ka se kɛnɛ kan joona. Kasangani livre ko tɔgɔla don o ta ko 11 kɛnɛ ye rentrée littéraire min bɛna sigi sen kan kalo in tile 17 ka taa bila fo a tile 24 na Bamako, Djéné ani Tombouctou marabolo kɔnɔna na o de kadara kɔnɔna na Amadou Kamara an'a ka jatala Seydou Ɲare u sera ka kumada di jamana kɔnɔden dɔw ma sɛbɛnniden kalanni ko kun kan an ka jɛ jɔ o sɔrɔlenw na. Bon, mais mun fɔ dɔrɔn n b'a dɔn koba de don koba don Mali kɔnɔna dɔrɔn tɛ bon fan bɛɛ de don voilà donc o hakilina ɲɛnama de don a b'a to mɔgɔw bɛ se ka hakilina falenw kɛ pour que u ka haminako ye min ye kan ta sira kan n'o ye tubabukan ye pour que ka se fɛn minnu b'a la n'olu man ɲi ou bien ka se k'olu corriger ka sɔrɔ pour que a ka fɛn bɛ se ka taga ɲɛ je pense que ko ɲɛnama de don ne kɔni bolo a ka kan an ka se ka fɛn an ka hakilinaw di pour que a ko ka se ka sabati a ko ka se ka taa ɲɛ voilà donc ne b'o de fɔ ka fara fɛn a b'a to i bɛ fɛn caman dɔn a b'a to fana i bɛ sɛbɛnnikɛlaw dɔw de bɛ n'u wele ko auteur olu de y'a sɛbɛn donc a b'a to i b'olu dɔn a b'a to fana i b'olu ka hakilinaw dɔn ka u ka hakilinaw ta ka ni an ka hakilinaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ n'a y'a sɔrɔ min ka ɲi ou bien min man ɲi n'o bɛ se k'a to i yɛrɛ bɛ se ka hakilina wɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la donc vraiment a bɛ hakilina caman di ekɔlidenw ma. Livre kalan ye ɲumanba ye parce que n'i bɛ livre kalan i bɛ hakilina ɲuman sɔrɔ livre kɔnɔna na i bɛ fɛn minnu kalan a bɛ hakilina ɲuman di
ne yɛrɛ bɛ min fɔ minnu bɛ livre kalan parce que n'i bɛ livre kalan hakilina min b'a kɔnɔ a bɛ se ka dɔ fara mɔgɔ mémoire kan hakilina ɲumanba de don quoi ni minnu t'a ɲɛ dɔn olu de t'a kalan ka ɲɛ n'i b'a kalan a bɛ hakilina fara i kan ne b'a f'u ɲɛna ni minnu t'a kalan u ka don a kalali la ni minnu b'a kalan u ka dɔ fara a kan parce que a bɛ hakilina di mɔgɔ ma. rentrée littéraire ye fête ye seli ye ɲagari don ye don min n'a bɛ bɔ kɛ écrivainw ka baara kalama wa a bɛ denmisɛnninw ka kalan don ba la cogo di a bɛ kɛ sababu ye u bɛ se ka documents sɔrɔ ka kalan ni documents kalanna a bɛ kunnafoni d'u ma a b'a to u bɛ bɔ u yɛrɛ kalama u bɛ bɔ diɲɛ kalama kunnafoniw na min bɛ kɔ kan ani minnu bɛ kɛnɛma a ka ca la littérature sɛbɛnni a fɛti a bɛ bɔ a b'u labɔ fɛn caman kalama documents kɔnɔna na jɔyɔrɔba min bɛ littérature la o ye comme an y'a fɔ a bɛ denmisɛnninw ka lecture don ba la o ni ye fɛn ɲɛnamaba ye mun na parce que a bɛ kɛ sababu ye ni denmisɛnninw bɛ lecture kɛ bɛɛ u bɛ bɔ fɛn caman kalama jɔyɔrɔ min b'a la a bɛ jamana wɛrɛw ka kɔnɔkow a b'olu da kɛnɛ kan kama littérature a nafa tɛ se ka bɔ fa tɛ se ka fɔ ka ban jɔyɔrɔ min b'a la moi ne yɛrɛ ye littérature professeur ye n bɛ kumana n bɛ min fɔ n b'a dɔn a ka ca la ni littérature tɛ jamana kɔnɔ jamana in tɛ kɛ jamana développélen ye parce que jamana in i b'a sɔrɔ a tɛ se ka mɔgɔ kunnafoniya walima kunnafoni tɛ se ka bɔ dɔn jamana in kan a kɔnɔko la mais littérature de b'o permettre lecture de bɛ kɛ sababu ye k'o bɛɛ dɔn parce que lecture kɛ o kɛ i b'a sɔrɔ i bɛ bɔ ko kura dɔ kalama walima mot kura walima hakili kura min bɛ se k'i bila ka miiri kosɛbɛ ni ka taasi ni ka se ka résultat ɲuman dɔ sɔrɔ i yɛrɛ ye hakilinaw kɔnɔna na. O b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Usmane Sogore ale ka bi sɔrɔlen an ka jɛ an k'olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Senegali jamana kɔnɔ jamana faaba mairie Khalifa Sall n'a datugunen don kabini marisi kalo la san 2017 a ye a jira k'a fɔ k'a ka hakɛw ma latanga wa sɛgɛsɛgɛli mun tara ka ɲɛsin ale ma k'a ma tɛmɛ ni sariya ka siraw ye o kama a ka lapasalikɛlaw ani jamana fɛnɛ ka lapasalikɛlaw u fila welelen don ka taa Abuja kiriso ɲɛkɔrɔ u ka taa lamɛn ka bɛn ni janvier kalo tile 30 ye ka bɛn ni décembre kalo banyɔrɔw ye Khalifa Sall a ka lapasalikɛlaw u y'a laɲini k'u bolo maanabɔ o kiriso in nɔfɛ o mun sigira farafina tilebiyafa jamanaw olu tɔgɔ la ka se ka jateminɛw kɛ baara minnu bɛ kɛ kirisow kɔnɔ n'a kɛra ni sariya ye lapasalikɛla ninnu ko k'u bɛna taa ɲini o kiriso in fɛ Senegali jamana ani jamana tɔw u bɛnna bɛnkan minnu kan u ka se ka o labato o tɛmɛnen kɔ birifini mun kan ka da Khalifa Sall kan u k'o to a kan n'o ye immunité u b'a laɲini a ka kiri a ka se ka sigi basigi la ani tilennenya kɔnɔ lapasalikɛla 22 minnu bɛ Khalifa Sall tɔgɔ la ni mun y'o kelen ka kɔrɔfɔw ye Maître Sédou Gueye mun bɛ tali kɛ Senegali jamana yɛrɛ ka lapasalikɛlaw la n'u bɛna taa lamɛn Abuja ka bɛn ni janvier kalo tile 30 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maître Boubacar Cissé ko a ma lawuli dɔwɛrɛ kama ka se ka kiriso bali a ka baara la ko Khalifa Sall ka lapasalikɛlaw bɛ ka kɔrɔfɔ minnu fɔ ko a ka hakɛw ma lapasa ko kɔni ye kuma ye nangi dɔ fɔ ye k'a man d'a yɛrɛ de a ka kiriw ka sigi bari sabula ka d'a kan dalilu mun bɛ olu bolo o b'a coro a ko hali n'u taara kiriso kura in na o tɛna se ka yɛlɛmaba don a ko la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ lapasalikɛla 2 ninnu u kɔni bɛna taa lamɛn ka bɛn ni janvier kalo tile 30 ye Abuja nka mun bɛ tali kɛ Khalifa Sall yɛrɛ ka kiriw la o bɛna dayɛlɛ jamana kɔnɔ ka bɛn ni janvier kalo tile 23 ye nka a ka lapasalikɛlaw olu bɛ se k'a laɲini k'a ka kiriw bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ tile 3 dayɛlɛnen kɔ kiriso fɛ ani lɛri caman kelen kɔ u fɛ lamɛnliw la kiriso ye maa 3 ɲangi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pole Ɲantawo Kate Samuel Zadi Baka Moïse Lida Kwasi ko ka bɛn ni février kalo ye san 2012 k'u kun ye bɛnbɛnbɛn dɔ labɛn ka se ka jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Dramane Ouattara k'a ka fanga tiɲɛ o kama a ye jalaki min da u kunna o ye san 15 kaso kɛli ye ka sɔrɔ ka kɔ o ɲɛ jamana kɔnɔ procureur de la république o kungo ko ni san 20 kaso de kɛli ka kan ni kunnafoni bɔlen kɔ ka bi
Laurent Gbagbo a ka ministre de la défense kɔrɔ ka lapasalikɛla maître Félix Bobré a ko a bɛna a bolo manabɔ sanfɛ kiriso kura nɔfɛ n'u ko a ma ko appeli a ko ale ye maa min lapasa a ka degun ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ nɔfɛ fo dɔrɔn jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Laurent Gbagbo o masurunama kun don kiri in senfɛ lapasalikɛla mun n'a kun bɛ jamana tɔgɔ la ale ko kiri ye hakilina min bɔ k'o bɛnna ale ma wa ko minisiri kɔrɔ a bɛ ka kɔrɔfɔ minnu fɔ maa t'a lamɛn o la barisabula ka d'a kan a bɛ minɛ donni min kama sɛbɛnfura minnu yera a nɔ la olu b'a seereya k'a fɔ labɛn min kun bɛ ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ kama k'a ka fanga bin k'a kun nɔ bɛ o la. diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a ka basigilikɛ jɛkulu MONUSCO ka taa Congo RDC jamana kɔnɔ u ye jaabili kɛ Yoweri Museveni a ka kɔrɔfɔw la a ye mun bila ka bɛn ni araba ye janvier kalo tile 17 sabula Uganda jamana ɲɛmɔgɔ a ko nin basigilikɛ jɛkulu ka na Congo RDC jamana kɔnɔ ko nakun fila t'a la ka se ka banbaciw olu dɛmɛ kɔnɔ in kɔnɔ o kama basigilikɛ jɛkulu a ka babu sentigi Florence Marshall a ye jaabili kɛ jaabi mun ye a jira k'a fɔ olu nakun de ka se ka jamanadenw olu latanga kɛrɛnkɛrɛnnenya la civiliw ani maa minnu degun ɲɛsiranyaw fɛ n'u y'u sigiyɔrɔ bila a ko ka bɛn ni yamaruya sɛbɛn ye mun dira olu ma ka bɔ diɲɛ seleke naani tɔnba a ka ɲɛmayaso yɔrɔ Conseil de sécurité olu ni jamanadenw de kan ka baara kɛ wa u bɛ dɛmɛ fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin jamana gouvernement ma Uganda jamana ɲɛmɔgɔ Museveni a ye nin kɔrɔfɔ in fɔ ani M. Titov olu ka ɲɔgɔn ye sen fɛ n'o kɛrɛnkɛrɛnna diɲɛ seleke naani tɔnba ɲɛma fɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ fali dɔw kun kan fagali minnu kɛra Semoli Kiki basigilikɛ jɛkulu in a ka babu sentigi a ko olu jɔyɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o maa kofɔlen a ka sɛgɛsɛgɛli baaraw la fo n'a kɛra ka se ka dɛmɛ ni minɛnw ye a mago bɛ se ka jɔ minɛ minnu na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn ni décembre kalo tile 7 ye kasigibile maa 15 kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Tanzanie jamana kɔnɔ olu de bɔnɛna u niw na yɔrɔ kofɔlen na Semoliki ni bolo ɲɛsinen don maa murutilen minnu ma k'olu na kɛ a kɛba ye o ye Uganda jamana ka maa murutilen jɛkulu ADF ye. Amerikikaw ka jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump a ye dɔgɔyalikan minnu fɔ Haiti ani farafina jamana dɔw ma o ko kelen dɔ bi nisɔngoya ko ye farafina jamana caman kɔnɔ o de kadira kɔnɔ lasigiden kɔrɔ maa 48 farafindenw na minnu sigilen don Ameriki jamana kɔnɔ k'a daminɛ Senegal, Algérie, Nigeria, Ethiopie ani Afrique du Sud u ye sɛbɛnfura dɔ labɛn k'a ci Donald Trump ma u ye a fɔ sɛbɛn in kɔnɔ k'u bɛna u ka jɔrɔnakow de jira a la a ye mun fɔ Haiti ani farafina jamana dɔw ma mun sɔrɔla tungalataga kumaw senfɛ ko Donald Trump k'a dɔ farafina ye gun min ye maabaw ka gun don minnu bɛ maaya taabolow dɔ mun n'a ka dugukolo a n'a sanfɛla bɛ fɛn minnu falen a ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ u taara ɲɛfɛ ni ka jira tuguni ko gun de fɛnɛ don gun min kabini lawale la n'a ni Ameriki jamana u jɛra ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔ ani kunnafoni bina k'u kan ko jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump a k'a faamuya o baara minnu bɛ ka kɛ farafina ani Ameriki ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ ka nafa b'o la wa kini y'a ye bi nafolo bɛ Ameriki jamana bolo ka tɛmɛ diɲɛ jamanaw kan o sabuba dɔ ye farafina jamanaw ye ani o farafin den minnu sigira Ameriki jamana kɔnɔ n'u k'u ma ko Afro-Américains kɔrɔfɔ kuncɛw la k'u b'a ɲini a fɛ a ka yeta ye mun ye ka ɲɛsin farafina ma k'a k'o bila. Tunisie jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaw ye sariya sekura min ta ka don ba la ka bɛn ni san 2018 ye ka se ka dɔ fara sannifɛnw sɔngɔ kan n'o kɛra sababu ye jamanadenw u ka nisɔngoya taamaw olu sigi jamana kɔnɔ fanw fɛ o kama maa 20 ka kiriw dayɛlɛnna jamana faaba kɔnɔ Tunisie kɛrɛnkɛrɛnnenya la Manuba a kɔrɔyanfa ka digi tilebi kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kiriso ye a kɔni kɔnɔna de sɛbɛkɔrɔ minɛna ka fa maaw la barisabula ka d'a kan bɛɛ lajɛlen tun bɛ fɛ ka taa si dɔ a ko bɛna kuncɛ togoya jumɛnw na maa minnu welelen don olu bɛ bɔ jamana kɔnɔ teburuba kɛrɛnkɛrɛnnenya la kilomɛtiri 35 o bɛ ani jamana faaba cɛ wa yɔrɔ don nisɔngoya taama in daminɛna yɔrɔ min na ka bɛn ni janvier kalo tile 8 tɛmɛnen ni a ko labanna nisɔngoya taama o ka sigi jamana fan bɛɛ kɔnɔ kiri ka fɔ la k'u bɛna jaabili kɛ waleyaw la i n'a fɔ tiɲɛli minnu kɛra dugu kɔnɔ murutili minnu kɛra fo ka taa se u ni lakana tigilamɔgɔw olu fɔli ɲɔgɔn kɔ nka maa minnu yɛrɛ ka kiri dayɛlɛnna u caman bɛ k'a jira ko bin de kɛra u kan dɔw ka fɔ la k'ale k'u sigilen bɛ u ka da la a ka feerefɛnw de kɔrɔ u nana ale minɛ
dɔ fɛnɛ ko k'ale kɛtɔla k'a ka feerekɛyɔrɔ datugu u taara ale fɛnɛ minɛ wa k'u ye ale bugɔ ɲani u ka se n'a ye komisariya la kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ɲiningali kelen ni maa 20 ninnu na ko yala u ye sira d'u ma u ka se ka lapasa wa u bɛɛ lajɛlen ye jaabi mun di ko ayi o kama lapasalikɛ jɛkulu dɔw ko k'olu fɛnɛ bɛna ninnu dɛmɛ fu ko barisabula ka daa kan k'i ka nisɔngoya jira ko dɔ k'u kan ko ye hakɛ mun ladɔnnen don jamana sariya sunba fɛ jamana o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kunnafoni disɔn ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw kan bɛn